lamini na bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacar Sidiki ka bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn an sigira an ka kɛnɛ kan laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn u bɛ jamana kunnafoni de maana a m'a ɲɛgɛn n'a sɛbɛnna ka ban Boubacar Sidiki o b'a sɔrɔ sɛbɛnnikɛlaw ye wulikajɔ kɛ suko ani dugusɛjɛ cɛ jamana kunnafoni mana balaɲɔrɔ wɔrɔ u bɛ taa salon ni k'a kɛ sɛbɛnfura dawulamaw la n'o kɛra ka ban baara bɛ nɔgɔya anw ma sabula u nana masumali Boubacar Sidiki dugu ma jɛ anw b'o sɛbɛnfura de fara ɲɔgɔn kan sɛbɛnfura den a bɛ se ka kɛ 50 40 Boubacar Sidiki a ɲɛgɛn ka ca nka n'an y'u lajɛ k'a sɛnsɛn k'a siɲɛ kɔnɔ ani waranda kɔrɔla lajɛ n'an y'a ye k'a fɔ kunnafoni min b'a la anw yɛrɛ fɛ n'an sɔrɔla nafa b'o la ka ɲɛsin jamana dɔw ma Boubacar Sidiki an b'o kunnafoniw de ta i k'a dɔn min y'a sɛbɛnni ye a n'a hakilina o ti bɔ anw na o bi bɔ maa minnu y'a sɛbɛn an b'olu ka lakali de kɛ bi ye ntɛnɛn ye duwaku daminɛ don Boubacar Sidiki an bɛ duguba de kɔnɔ min ye Bamakɔ ye nka Bamakɔ ka Boubacar Sidiki k'a dɔn an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲini ka kɛ kelen ye fɛn kelen na Boubacar Sidiki k'a dɔn an kɛkuma man jan an bɛɛ bi jɛ ka bɔ ɲɔgɔn fɛ sɔgɔmada fɛ Boubacar Sidiki n'i y'an garilen ɲɔgɔn na ntɛnɛndonya fɛ sirabaw kan a na k'i ɲɛna ko diɲɛ wulitɔ don haraba Bamakɔ dɔgɔkun bɛ tɛ ten wa k'a minɛ ntɛnɛn fo juma ntɛnɛndon ka jugu a bɛɛ ye ntɛnɛndonya k'a sɔrɔ layiru ta mɛ nani minɛ nani bila n'i di o waati dɔw jɛ a tɛ segin tugun dɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn n'anw kɔni bɔra so anw b'an ɲɛsin arajo jɛkafɔ ma sɔgɔmada in na a bɛ n'a fɔ an m'a naani jɛn bɛɛ ku la nka maa kelen kɔni b'a la an n'u ti fankelen o ye Ahmed Jakite ale bɛ so fankelen fɛ nɛgɛw b'ale bolo Sylvie Vartan Sylvie la jolie la belle Sylvie Allah Bobodi e b'a jɔlen fa di Bobodi maa min nisɔn ka di ka kɔrɔ e kɔni o maa mutu ta ko Sylvie ale bɛ se ka yɛlɛ ten f'a bɛ kiri a bɛ yɛlɛ ale fu fɛ ayiwa Sylvie kɔni ka an jaw ta k'o jɛnsɛn diɲɛma k'an ye Sylvie b'o kunna sɛbɛnfuraw k'u kala Boubacar Sidiki daba tungara Ahmed Jakite yamaruya b'i bolo o ko tɛ maa min da fan bɛ mugujala na o tɛ se ka ku y'u da kana siga ne ko bala cogo bɛɛ Boubacar Sidiki ne bɛ n kele ku ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko Nouvelle Horizon san 30 bɔli Boubacar Sidiki k'a dɔn dankɔrɔba bara k'i dɛmɛ o ye dɔ kɛ sɛbɛnnikɛla a to a de Mahamani Touré Mahamani ko n mɛnna n ka ko la ni n dora la bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn da siga t'o la o min ye sɔrɔdasi jɛrɛjɛkulu ye Boubacar Sidiki k'a dɔn olu t'a dabila abada banbandiyakɛwale n'a ma ban maafalaw n'u ma dabila Boubacar Sidiki u bi si la tunu o de la i k'a dɔn kɔsa in na u kɔni kelen bɛ ka laada kura min da n'o y'an ka sɔrɔdasiw ye Boubacar Sidiki k'a dɔn haraba tɛ ko dilan o de ye dɛmɛ ani k'i bɛlɛn Boubacar Sidiki ka t'i ɲɛnama minɛ ten ngami sɔrɔdasukulu don b'o de la ayiwa Ala ni u bi kunnafoni minnu sɔrɔ Boubacar Sidiki o k'i bɔ yen drone o min bi sanfɛ o bi yaala u bɛ hadamaden ja ta hali duloki min b'i kan na u b'a f'i ye i ye maa min ye k'a dɔn bɔ bɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen kalama Boubacar Sidiki k'a dɔn kunnafoni saniyɛnenw a n'o kunnafoni jɛlenw Boubacar Sidiki k'a dɔn u ye wulikajɔ boloda banbanji jɛrɛjɛkulu bolofara dɔ bɛ yen a n'a ɲɛma Boubacar Sidiki minnu kɔni n'u ye kunnafoni jɛlen sɔrɔ awa taglit ani abanko Boubacar Sidiki o bɛɛ lajɛlen n'o bɛ tesale ten ayiwa fanfɛla la a gɛlɛkɔ k'a dɔn o mara la Kidali région Boubacar Sidiki k'a dɔn cɛ 4 ninnu kelen bɛ ka kɛɲɛ kɛ awa juguya ni tiɲɛni na u ka ɲɛmaa de tɔgɔ ye ko Benu Agbayarash Boubacar Sidiki k'a dɔn nin jɛ in nin ye tiɲɛni dama min kɛ ani a ye maafa dama min kɛ Benu Agbayarash a n'a ka jɛrɛjɛkulu tɛgɛ dar'u bɛɛ lajɛlen ka maa ma kisi u b'a fɔ a ko k'u ɲɛnama minɛ den gami k'u siri ka tɛgɛ 2 kɛ kukala ye sɛbɛnnikɛla ko n'i b'a ɲɛdɔn ninnu de delila ayiwa min kɔni ye ayiwa aéroport min n'o bɛ Tesali Boubacar Sidiki ko f'u k'o de sɛbɛkɔrɔ pan ni hakili b'a la février kalo tile 11 i k'a dɔn san 2025 sɔrɔdasiw sɔrɔla k'u bɛlɛn sabula min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye Boubacar Sidiki dugulamaw tɔɔrɔlen kun bɛ dafɛmaw
Bɔgɔsiri u bɛ taa bi u k'u bolofɛnw minɛ jagokɛlaw kɔni dɛw Bɔgɔsiri i tɛ se k'i ka butigi dayɛlɛ n'i ma fɛn d'u ma nin dantɛmɛ wale de cayara sa sɔrɔdasiw kɔni nana u k'a daw la k'u sɛbɛkɔrɔ bɛlɛ sɔrɔdasikulu n'o ye faamaw ye Bɔgɔsiri kunnafoniw kɔni y'a jira tuma min u b'u minɛ u kɛlen bɛ ka dabalijugu caman tigɛ Bɔgɔsiri k'i k'a dɔn maramafɛn cɛjugu caman b'u bolo mugu pɛrɛnda in i k'a dɔn dabali caman b'u bolo Bɔgɔsiri k'i k'a dɔn ninnu kun b'a fɛ tesɛli tɛ aéroport di k'a dakulu di k'a filenkolon di Bɔgɔsiri k'a dɔn u y'u minɛ maa saba wɛrɛ sɔrɔla sɔrɔdasiw fɛ minnu kɔni ni denmisɛnninw don san 18 ayiwa san 15 olu fana minɛna a yera k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen b'u bolo ayiwa jɛjugu la chef d'état-major des armées Bɔgɔsiri k'i k'a dɔn u ye foli kɛ k'a yira sɔrɔdasiw la u bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri min na jamana ye Bɔgɔsiri k'i ɛlɛn u ka dɔ fara u ka sabula u bilalen don nin baara in nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdangura Nouvelle Horizon karamɔgɔ Daba Tunkara ne y'o bila l'indicateur du renouveau ne b'o ta maa min ka fasiri ye nin ye o ye Isa Jakite ye Nabila Isa ko ko min anw ka forces armées maliennes e ko nisɔndiya o kun tɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ kan Kucala mara kɔnɔna na wa n'i y'a ta k'a lajɛ anw ka ministre min n'a ɲɛsin bɛ anw ka lakanako ani sɔrɔdasi kɔrɔw ka taabolo ma ministre de la défense des anciens combattants général de corps d'armée Sadio Kamara Pasa Pasa an bɛɛ i b'a fɔ k'a tɛ sogo dun ayiwa Sadio Pasa maa dɔw kɔni ala bɛ k'olu dilan ten baara kɛ n'o de ka ɲi kojugu min ye juma tɛmɛlen n'o bɛnna février tile 14 ma san 2025 n'i y'a ta k'a lajɛ anw ka sɔrɔdasiw ka dagayɔrɔ kura dɔ n'o ye kankura dɔ ye n'a bɛ wele ko 83e régiment d'infanterie motorisée i b'a ye k'a fɔ o kɔni o kurumbo karili baara o fɛn yɛrɛ tigɛla n'i y'a lajɛ a bɛ molobala cercle de kɔnɔna na min ye Kucala région ye wa n'i y'a lajɛ fana maaba caman tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na kɛnɛ kɔni sigi baaraw nun donnen kɔ i b'a ye k'a fɔ min ye Kapala commune urbaine de Kapala o mairie n'o ye Lamini Jabate ye Jabate ko min ye nin kan ye k'a nana natuma na wa k'a bɛ kɛ sabu ye min ye kuranko jiko ka taa se kananko yɛrɛ o kolo ka giriya ka se k'o baaraw bɛɛ lajɛlen ni ka o sinsin n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye chef d'état-major de l'armée de terre ye n'o ye général de brigade Haruna ye Haruna ko min ye yen sigibaw ye n'o ye Kucala région maaw ye k'u janto ka ɲi na ko ka ɲi a ka baara kɛ ka ɲɛ walima baara ka kɛ ka cogo ni k'a juguya k'a bɛ bɔ maa minnu bɛ yen ni kan kɔni sigi bɛ olu cɛma olu ka kunnafoni sanuman dili finitigilakaw ma donc ala ko baara ninnu ko kan k'a b'a sigi k'u ɲɛ o dilan n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ ko nin bɛna kɛ sabu ye anw ni jamana wɛrɛw cɛ dancɛ gɛlɛya minnu bɛ yen n'o ye drogue feerela minnu n'olu bɛ don dancɛ ninnu fɛ ka taa se marifa minnu fana bɛ o trafiquant baaraw bolo na o kɔni ka o bɛɛ lajɛlen ni ka o kunbɛn min ye jatigɛwale baara n'a hakilina b'i la i k'a bila joona bawo min ye kan in nali ye sɔrɔdasi minnu n'olu bɛna bila a kɔnɔna na jamanadenw n'o bolo minɛ lakanali baara fɛɛrɛ tigɛli kama jɔn ko ala k'u tɛna maasi hinɛ minɛ o taabolo cɛjugu ninnu kan n'o tɛnɛn fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye wulikajɔ ye halisa min ye maa kofɔlen ye a y'a ka kuma ni k'a kologiriya a ko kan in filɛ bolofara min ka nin ye n'o ye marabolo ye n'o ye Kucala région ye k'a ni jamana min bɛ dancɛ bɔ o de ye Burkina Faso ye ko wa ko Burkina Faso k'an n'olu ka dancɛ ko jɔn ko ala ko an bɛɛ lajɛlen na wulikajɔ kɛ ka taama ka don ɲɔgɔn ka dugukolo kan walasa min ye nin maa ninnu ye maajugu olu bɛ se ka gɛn cogo min na ka bɔ nin dancɛ ninnu kɔnɔna na o fɛɛrɛ o na tigɛ min ye kan éléments ye n'o ye sɔrɔdasiw ye n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye Ablaye Cissé ye Ablaye Cissé ale fana ale min ye Kucala région o kafotigi ye a y'a jira k'a fɔ nin baara min bɔlen filɛ ka kɛ ministère de la défense des anciens combattants fɛ donc ala ko a bɛ fo ala ko wele de bɛ bila Kucala sigibaw ma sa minnu bɛ yen n'olu bɛ dancɛw kɔnɔna na n'o ye Kucala molobala ye ka taa se Kucala kurima maa o maa bɛ wo kɔnɔna ninnu na bɛɛ lajɛlen de kan ka kunnafoni sanuman di sa anw ka finitigilakaw ma ko n'o tɛ yanni kan ka na k'ale ka maaw n'o ye sɔrɔdasiw ye minnu tun b'a ka mara kɔnɔna na olu tun b'a la ka munumunu salo boloda koyi o munumunu salo bɛɛ lajɛlen ye jaabi ɲuman bɔ k'a min nalen filɛ nin ye o bɛna dɔ fara wulikajɔ ni galabu kan ka ɲɛsin finitigilakaw ma min ye i yɛrɛ ɲumana général Pasa n'o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ministre de la défense des anciens combattants a ye baara minnu
Amugara i yɛrɛ fa dɛrɛ cogo di Sadio Passa ne ye cɛ ye k'a fɔ ko Sadio Passa ne bɛ min f'i ɲɛna ni faamaya maa mana kɛ cogo i bɛ bon ayi i jɔ ni e ye cɛ ye k'a fɔ nin lamɛnba in faama mana kɛ cogo o cogo i bɛ bonya n'o tɛ an dɔɔninw de don kana sigi d'accord i ye erreur fila kɛ i dɔɔnin don an dɔɔninw don kana sigi bon ne ye cɛ ye k'a fɔ ko Sadio Passa a fɔ nin kɔ général min ye général de division ye Sadio ministre de la ne de bɛ se k'a fɔ Sadio Passa ministre de la défense des nations combattants ne den don mɔgɔ min bɛ ban ka maninfin ka téléphone ta allo c'est Daba Tunkara ko oui c'est moi tu es convoqué au cas 1 cas 1 gansan fɔli awɔ ko vous êtes trompé de n bɛ nin fɔ ka da min kan kamaralakaw na anw jɛ an jɛ ka gɛlɛn ni ne ye fɛn fɔ min tɛ nin ye foyi t'a la nka ne y'a fɔ i b'a ɲɛdɔn k'a fɔ fo sabali ɲɛ bɔ a fɛ min ye aw ka ministre ye ministre de la défense des nations combattants général de corps d'armée n'o ye Sadio Kamara ye donc ala a y'a jira a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ k'a fɔ ko min ye nin kan sigili ye nin bɛ bila anw ka cɔmɔjɔrɔ fanga ɲɛma n'o ye général d'armée Assimi Goïta a bɛ bila o ka wulikajɔ kɔnɔna na anw ka jamana fan o fan bɛ yen ko kan ka sigi ye k'a kɛ kan fɛrɛlen ye kan min bɛ yen n'a bɛ yen ni taabolo sugu bɛɛ lajɛlen bɛ sabata kɔnɔna na lakana sira fɛ ko jɔn ko ala ko min ye nin baaraw baalen kɔ ye ɲɛ bɛ na si o yɔrɔw de ma sa o baaraw bɛɛ lajɛlen ni k'a kɛ k'a ban minɛnw n'o ye kɛlɛkɛminɛnw ye k'o bila a kɔnɔna na cɛden minnu bɛ yen n'olu kan ka baara caman fana kɛ n'o bɛ se ka kɛ lafiya ye ka ɲɛsin yen sigibaw ma k'o baaraw bɛɛ lajɛlen ni k'o don bɛrɛ la nin ko sɛbɛ sɔmina y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ Isa Jakite a ka fasiri don seko bala cogo bɛ di Wagatigi n bɛ bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant a bolo ko siɲɛ 600 siɲɛ 447 maa min ye sɛbɛnnin kɛ a tɔgɔ de ko Mohamed Jara Mohamed Haidara sɛbɛn ko Wagatigi k'a bɛrɛ ta den min b'a fɛ ka fɔɔnɔ n'i mi farati k'i bolo kasa ma tɛmɛ o n'u kɔrɔ Wagatigi o k'a dɔn o bɛ fɔɔnɔ teliya sɛbɛnnikɛla ko a ko Alhaji Imam Diko alimami ka nani ma bɔ Wagatigi k'a dɔn kun b'a la sabula min ye baara kɛbaw ye ani minnu kun ye wuli ka jɔ kɛ juma tɛmɛnen na k'u nata pakurutigi kɛnɛ na alimami k'a dɛmɛ fa a ka denbaya la Wagatigi k'a dɔn u labanna ni k'u fori u ko nani ma bɔ a kun tun ye jumɛn ye Wagatigi i k'a dɔn ɲininkali ani sɛgɛsɛgɛli ni ko minnu kɛra i y'a dɔn alimami a bi taama na u bɛ ka waati jan bɔ sa Wagatigi a na kɛ kɔlɛ i k'a dɔn ɲɛnafin b'a la a bɛ Alizeri jamana na a munumunu na Mali dafɛ ka caya Wagatigi k'a dɔn nani a fɔra waati caman nka a ma bɔ se in da in a bɛ n'a fɔ komi ne ka kɛ sɛbɛ ye o fana cɛra Wagatigi k'a dɔn ko labɛnbaw ani alimami a nagakɔrɔmaw u y'a jira k'a fɔ jɔnko la u tɛna dɔ fara ko gɛlɛya ka koyi sabula nin don Wagatigi olu yɛrɛ ye wulikajɔ ye cogo min ani i k'a dɔn lakana tun bɛ jamana fa bɛɛ lajɛlen la cogo min Wagatigi k'a dɔn u laban ko u m'a bolo kan wa o fana k'i bɔ a la jamana in maaba caman ani jɛnsɛnna ni maaba caman y'u wele a bɛrɛ ta a bara ka min kolokolo nin tɛ ko kɛta ye dɛ i k'a dɔn nin jama lahulata in bɔ k'aw nata alimami kunbɛn sigidun kɛlen don k'a kɔnɔ a laban a kana taa kɛ fɛn ye bɛɛ bɛ nimisa min na a ko nin kuma in kɔni fɔ a ko labɛnbaw ye u y'a jira k'a fɔ jɔnko la o kun tɛ n'a fɔra alimami nani bɛna kɛ gɛlɛya wɛrɛ ye walima ka kɛ mankan ye jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ walima olu ni lakarabaw ni ɲɔgɔn cɛ o kun tɛ o kuma nani u k'a bɔ a ma o yɔrɔ bɛ u ye alimami wele n'a sɔrɔla i kɛlen bɛ ka don avion kɔnɔ bɔ ni avion b'a fɛ ka wuli a f'u ko u k'u jɔ i ka bɔ bi nani kɔni i k'o bolo kan sabula i k'a dɔn ko u labɛnw ma ɲɔgɔn sɔrɔ kosɛbɛ i nani faamuyalen tɛ fiyewu jamana wulikajɔ ani faamaw ka wulikajɔ barika bonyani bɛ min ye lakana tigilamaw ye olu kelen bɛ ka fa bɛɛ lajɛlen minɛ maa si den kelen t'a dɔn a ko in bɛ taa laban min na ni jama tora ka ayiwa girin k'a dɔn jama fɛrɛn da o bɛ sɔrɔ maa fɛrɛn daw bɛ jama na Wagatigi a kana taa kɛ ko wɛrɛ ye ko min n'a ma dabɔ o kama o de la u kɔni y'a ɲini sa alimami fɛ a ka sabali ka nani ni k'a bolo kan a ka bila waati wɛrɛ la waati min ni faamuyali nana
a ka taama a ka nani o tuma na kɛ labɛn wɛrɛ kɔnɔ min bɛ kɛ hakilina ɲuman ye min bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn bɛn ni kelenya ka sinsin jamana kɔnɔ olu danganiyalen don a la k'a fɔ alimami min ye Imam Diko ye a ka ɲinini tɛ gɛlɛya ye u ka don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ walima i k'a dɔn lakanabaw ni a kanubaw gɛlɛya wɛrɛ ka to a b'o la o t'a ka miiri ye a bi bɛn ani kelenya ani taabolo ɲuman de ɲini o de la i k'a dɔn a yɛrɛ ko k'o ti baasi o tuma a na to yen sɛbɛnnikɛla ko ayiwa jɛrɛjɛkulu min n'o b'a to a la semas Boubacar y'a dɔn o yɛrɛ cira o cilen kɔfɛ i k'a dɔn min ye gɛlɛya caman ye a ka tɔndenw ani nagakɔrɔma caman ye gɛlɛya sɔrɔ i n'a fɔ Yusufu Daba Jawara hali n'a sɔrɔla Boubacar k'a dɔn olu ka dɛmɛ kurayalen don ka ɲɛsin alimami ma min kɔni ye kɔrɔfɔ caman ye o fɔra sabula a fɔra alimami a kɛrɛfɛma kulu gɛlɛya dɔ bɛ yen a jirala k'a fɔ ko nin dununen don n'o ye n k'i ɲininka ayiwa Dawuda Magasa u kɔni y'a jira sa k'a fɔ Dawuda Magasa mana kɛ jinɛ bolo n'a bɛ maa bolo a ka bila ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye u b'o de ɲini sabula olu ka wuli ka jɔ ni cɛsiri tɛ mankanko la a tɛ jamana dafirilen ɲini a tɛ gɛlɛya wɛrɛ ɲini i k'a dɔn fanga ani olu ni ɲɔgɔn cɛ olu b'a fɛ bɛn ni kelenya ka boloda n'o hakilina n'o bɛ faamuya n'a sɔrɔla a dabolo don kama Boubacar k'a dɔn o ye taamasiyɛn ɲuman ye o tuma hali bi n'a ka bi Ala ka bɛn ni kelenya sinsin ko in ka kɛ hakilila Boubacar a ka kɛ i k'a dɔn ɲɔgɔn faamu na maa sɛbɛnw a ka kɛ olu ka jɛ ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Tunkara l'indépendant ne y'o bila min ye sɔrɔ de Bamakɔ ye ne bɛ o ta min ye Abdurahmane Traoré ye a sɛbɛkɔrɔ kuma na a y'a jira k'a fɔ min ye anw ka passeport AES ye n'i y'a ko ta k'a lajɛ bisibasa ani ŋunuŋunuka caman u bɛ ɲini ka wuli a ko nɔfɛ koyi bawo n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ kɔsada in na i b'a ye k'a fɔ anw ka jamanaden minnu bɛ yen sa n'olu taara passeport AES ta u ka taama o senfɛ i b'a ye k'a fɔ min ye lasigidenso dɔw bɛ yen olu kɔni banna ni ka visa di u ma k'a sabu kɛ ko taabolo caman bɛ yen ko min ye passeport AES ye k'a ma sariya bolo dɔw bɛ yen k'a kɛn tɛ ka olu n'a ma o sɛbɛkɔrɔ labato ka taa sɔrɔla kɔrɔfɔ bɔ ka bin i b'a ye k'a fɔ anw ka minisiri min n'o ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔ ko lakanali baaraw ma n'o ye général Dawudu ye ale kɔni ye a jira sa k'a fɔ kalon bɛ nin lasigidenso ninnu da kɔnɔna na bawo a jirala donni min na k'a fɔ k'anw bɔra CEDEAO kɔnɔ pepewu min AES jamanaw ye olu kɛlen k'u yɛrɛ ta sa i b'a ye k'a fɔ min ye passeport ko ye o labɔn baaraw bɛɛ lajɛlen sina ka nun don ten nun donnen kɔ taabolo minnu bɛ ani sariya bolo minnu kan ka lataama i b'a ye k'a fɔ o sira ninnu bɛɛ lajɛlen a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen lataama na n'o fana tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ min ye OACI ye n'o ye Organisation de l'Aviation Civile Internationale ye o kɔni min ye passeport ko ye ale ladɔnniyana a taabolo kan n'o fana bɔla yen an ka minisiriso min n'o ɲɛsin bɛ faso Maliba ani jamanaw cɛsira taamali ma bawo min ye nin lasigidenso min n'a bana ka visa d'an ka jamanaden ma k'a jira k'a fɔ ko AES passeport ye k'ale tɛ a lakodɔn ko bawo ko taabolo dɔw bɛ yen k'anw ma taama o fɛ o de y'a to min ye an ka ministre de la sécurité intérieure la protection civile ye ale bɔla sa ni ka bɛɛ lajɛlen lafaamuya k'a jira k'a fɔ min ye kabi janvier kalo tile 22 san 2025 n'i ye passeport AES spécimen ta k'a lajɛ n'o de ye kun fɔlɔ min bɛ dilan ni k'o ta k'o kɛ jirafɛn ye o kɔni o ci la anw ka lasigidenso fɛn fɛn n'u bɛ anw ka jamana kɔnɔna na a ciliw bɛɛ lajɛlen ma mun bɛ taa jira nin lasigidenso in na sa k'a fɔ ko ale tɛ visa di ko k'a sabu kɛ ko min ye AES passeport ye k'o lakodɔn lasigidenso jumɛn de don o m'a to a fɔ koyi nka n b'a dɔn min don awɔ ko m'a to a ma fɔ an b'a to ten an bɛ to ka taa ten o bi ɲɛ min ye nin hakilina ninnu ye minisiri kɔni bɔ ka faranfasiya di ko lasigidenso kun bɛ kan bɛ sinsin fɛn min fana kan walasa k'olu ka se ka bɔ a ko seere ma o de ye anw ka minisiri min n'o ɲɛsin bɛ jamana ni jamana wɛrɛw cɛ sira taamali ma n'o ye affaire étrangère ye k'o de kun kan ka olu ladɔnniya na ni lettre dɔ kɛli ye ka ɲɛsin u ma ka sanga ni passeport AES yɛrɛ spécimen fana ye minisiri n'o ye sécurité intérieure ye ale y'a jira kabi janvier kalo tile 22 san 2025 ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛla wa ko n'i y'a lajɛ ko min ye anw ka taabolo ye
an ɲɛsin bɛ fɛn min ma min ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na cɛkɛda min n'o kan ka lakunali baaraw ni ka bisibasa don a la o sɔnna n'a taabolo ye n'o ye organisation de l'aviation civile internationale an k'a ma ko OACI nin bɛɛ lajɛlen kɔni y'i ka taabolo di a la k'a jira k'a fɔ min ale ni AES passeport ko ko ɲuman don wa fɛn ɲuman don wa hakika fana don min ye lasigidenso ninnu ko yalima k'u bɛ ko wɛrɛ ɲini nin ko in nɔfɛ wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ jamana ɲɛmɔgɔw kɔni kɛlen bɛ ka wulikajɔ ni kunnafonidi sira bɛɛ lajɛlen ni ka o dayɛlɛ waasa min ye jamanadenw ye minnu bɛ jamana kɔnɔ wali minnu bɛ jamana kɔ kan bɛɛ lajɛlen ka i ka passeport ta ni k'i ka taama kɛ hakilisigi kɔnɔna na ka taa ni ka segin kɛ ka taa ni ka segin ka na k'a sɔrɔ la i ma gɛlɛya sɔrɔ AES jɔn ko ala ko maa bɛ fɛn min fɔ o de ye ko n'i ye AES passeport ta k'a lajɛ Mali ka fanfɛ i b'a ye k'a fɔ ko min ye a sanfɛla ye n'o y'a couverture ye o dɔrɔn de falen na n'o t'a kɔnɔ ko tɔ bɛɛ lajɛlen ni CEDEAO ta problème bɛ min problème tɛ yen n'u b'a fɛ ka problème kɔni don ni AES ko passeport ko in na jɔn ko ala waati ni don natɔ kɔnɔna na o de bɛ na o ɲɛfɔ an ye sa nin ye sɛbɛn min y'a salo ka bɔ espoir de Bamako kɔnɔ min ye Abdramane Traoré a ka fasiri de Fasiriki mɛn kelen ku ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura fasiri kɛbaa tɔ de Mahamani Touré Mahamani ko Fasiriki k'a dɔn Mohamed Ali Bacili i k'a dɔn a kumana e ko dankɔrɔba ye a bɔ kaso la ayiwa ka se nin don ma yalima a ma sɔn ka bɔ k'i jira kɛnɛ kan a ka kuma ma kɛ Bakasiri nka nin don in kɔnɔ a n'a kɛ kuma wajibiyara ma Bakasiri a bɛrɛ ta maa min mana muso furu ayiwa duwajɔ sen fɛ ni o muso kelen k'i ma k'a bɛ taa sugu jɔ i bɛ siran tɛ ɲuman ye dɛ ko ɲuman tɛ sɛbɛnnikɛla ko Bakasiri k'a dɔn avocat maître Mohamed Ali Bacili ŋanakɔrɔ laban ye natigɛ wɔrɔ ye min kun kɛ bɛ ka galaman kɛ kana sɛni y'a kana nin denmisɛn ninnu ma ɲi dɛ sara denmisɛn ninnu cɛ o cɛ min farati o ne y'o fɔ bɛɛ lajɛlen ye o ni maa ninnu ni 2012 maaw tɛ kelen ye dɛ ninnu tɛ tulonkɛ ko ye ayi n bɛ se nin na n kɛla ne don ne de ye karisa ye n ye nin ye walima n ye mori ye n'i ka kɔlɔsi i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ fan wɛrɛ fɛ i b'i cogo dɔn kana s'u ma dɛ ayiwa kana dan dɛmɛ n'i y'a dan dɛmɛ a ninnu b'a wolo ɲɛ ka wɔbɔ foyi tɛ bɔ a la foyi Mohamed Ali Bacili maître dankɔrɔba Bakasiri i k'a dɔn ayiwa min y'a denkɛ ye Rasbash Nangama ani Dɔgɔ Jaabi Bakasiri k'a dɔn a minɛnen don a bɛ waati jan bɔ sa Bakasiri k'a dɔn fɛn o fɛn tɛ san fila ye a n'o ma jabilen a datugulen bɛ kaso la sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a kanubaw olu na kɛ kaso ɲɛnamaba dɔ jɔ Bakasiri i k'a dɔn dayɛlɛli i k'a dɔn u ye fa in wele a ka ye kɛnɛ kan a ko min ye maître Mohamed Ali Bacili i k'a dɔn a ka wulikajɔ ni cɛsiri a ko jɔnko ala kɛnɛ min filɛ nin ye ale yan t'a ale kuma kɛnɛ ye sabula kuma don bɛ na ale kan ka kuma don min o bɛ kɔfɛ k'a sababu kɛ ale bɛ jɔrɔ min na bi o de ye farikolo yɛrɛ ma jo kosɛbɛ a ko ale yɛrɛ kamana ganna k'ale minɛnen to i k'a dɔn don o don kilo 15 kilo 10 ale tun b'o de taama Bakasiri k'a dɔn f'a bɛ turan f'a bɛ pan ja kunna nka kabini ale kɔni bɔra ale kɔni kɛra n'a fɔ maa murukule sabula farikolo kɔni o b'a nɔfɛ Bakasiri a ko ale ma foyi faamuya o la nka min kɔni jɛlen don Bakasiri k'a dɔn an bɛ don min na ko bi jamana in bɛ danga min na ale kuma don ma se Bakasiri k'a dɔn farikolo kɔni a bɛ ka k'i yɛrɛ ɲini n'o lafiyara tuma min ani wulikajɔ ni girin min ka kan a b'o kɛ a ko k'i bɔ yen Bakasiri k'a dɔn ale ayiwa ale i k'a dɔn ale ka wulikajɔ ni jateminɛ Bakasiri k'a dɔn jɛlen don ale denkɛ min ye Arasa ye a minɛnen bɛ i k'a dɔn sabula Bakasiri k'a dɔn a ka d'u ye de ale ka t'i biri ka deli kɛ a ye Arasa bila Arasa b'a da k'a bolo Bakasiri k'a dɔn ala de kelen don k'a minɛ maa kelen de k'a minɛ dɛ Bacili ka kuma na a ko ale denkɛ maa minɛ ala de kelen don k'a minɛ wa n'a sɔrɔla a bilali de ko ale bɛ t'i ɲɔngiri ka deli kɛ ale t'o kɛ ala de y'a minɛ ko ala de kelen bɛ k'a minɛ a bɛ ala de kelen maa minɛ ayiwa ale yɛrɛ tun bɛ jɔni bolo i b'a sɔrɔ ala tun bɛ k'a minɛ
a ko an bi minɛ donc ale fila min minɛ i fila y'i minɛ ayi a ko an bɛ don minɛ ko bi awɔ a ko n'i ye ko ta k'u lajɛ ale ka minɛni ale ye sariya dɔnbaa ye Bɔkasiri k'i k'a dɔn ale bolo bɔlen kun don baara la nka k'a fɔ de ko ale minɛnen don sariya fɛ k'o ma kɛ sabula n'i minɛna k'i datugu Bɔkasiri kɛ a bi f'i ye nin jalaki in ni nin jalaki in i bi ɲagi wa ni ɲagi in de b'i nɔfɛ a k'o ma fɔ a ko tubabukan don n'ale kumana tubabukan mɛnbaaw olu b'a dɔn Bɔkasiri k'i k'a dɔn n bɛ se ko la n'i bolo bɔ a la k'i minɛ Bɔkasiri k'a k'i k'a dɔn ale kun b'o de bolo min kɔni ye wulikajɔ ni jateminɛ ye ale ye kalo damadɔ min kɛ kaso la Bɔkasiri k'i k'a dɔn a y'a dɔn min ye denkɛ in ye sa k'a fɔ de ale bɛna wulikajɔ kɛ walima ka taa deli kɛ a t'o kɛ sabula arasa i k'a dɔn a bɛ latigɛ min bolo Bɔkasiri k'i k'a dɔn latigɛ in bɛ Alahu Taala de bolo ale den don arasibasi yɛrɛ i k'a dɔn ŋanaya la a fana ye denw sɔrɔ Bɔkasiri k'i k'a dɔn ŋanaminɛ ŋanaya a bɛ sɔrɔ nin cogo in de la sabula taale ɲɛfɛ a ɲɛ bɛɛ lajɛlen na dɔn n'arasibasi n'a bila kuma sera don min a nabila e ye kuma in mɛn wa n'a bila don o tɛ Ala ye wa ni Ala ko a b'a bila don min a n'a bila nka Ala ka minɛni walima Ala ka gɔngili ka gɔngɔli tori kunna jugu ma na dɛ ayiwa n bɛ min kɔni fɔ o de ye n'Ala ye maa min minɛ i bɛ to Ala ka bolo kan ayi a ka b'o la Ala ka maa minɛ ani dɛsɛ kuma olu fana tɛ kelen ye dɛ arasibasi an den don anw bɛ deli kɛ a ka bila ni Bacili tɛ deli kɛ ne bɛ deli kɛ e fana t'a ka ɲamakala ye wa awɔ ayi ne den de don c'est mon fils u k'a ka Ala kama u k'a mago to nin kelen in na i k'a dɔn a ka bila ten mais fɔlɔ ni ɲɔgɔn ko de kun gɛlɛya o deliw gɛlɛya bila la a fɔlen a fɔ wa an bɛ deli kɛ tuguni an bɛ deli kɛ an tɛ sɛgɛn deli la e tɛ maloya deli la n tɛ maloya ni Bacili bɛ maloya ne tɛ maloya deli la n tɛ i laban n'a galama dɔ fana k'u sɔn a ko o don o juru de kan na n'a y'i ja jebara don kan na ni mun ye sɛbɛn ye cɛni ye maa tɔɔrɔ sa ni mun ye sɛbɛn ye an ka taa kuma n'an ye kuma cɛn fɔ an bɛ ɲɔgɔn ye o ayi e ye kuma lacɛ de ka di n tɛ ka kuma lacɛ dɛ e de b'a fɛ ka kuma dilan k'a k'i ta ye o fana tɛ ɲɛ o ale ye mun fɔ sisan a ko e ma k'a bɛ Ala ka minɛli a b'o hukumu kɔnɔna na e ko k'e bɛ taa delili kɛ k'a ka bila a ko ale bɛna taa Ala deli wa a kelen b'a wolo an bɛɛ den don n'ale tɛ deli kɛ a fa tɔ y'a minnu na anw bɛ taa deli kɛ alors y a quoi an bɛ deli kɛ o bɛ bɛn u k'a ka Ala kama u ka yafa sa ayiwa a ka bila ten ni mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ ko mun na sa an ye min bɔ nouvelle vision kɔnɔ a ka bi bɔ e bɛ yɛlɛ ko fana de fɔ hey i bɛ tiɲɛ dɔn wa cogo bɛ di karamɔgɔ tɔgɔ tugara ni tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko nouvelle horizon ɲɛdankura nouvelle horizon Demba Konte nin y'a ka fasiri ye Demba ko anw ka Sanayɛlɛ kalansow olu kalanfaw u kun kɛn bɛ ka baara bila min ni ka o bolo da n'a bɛ ɲini ka dɔgɔkun 3 bɔ sisan i b'a ye k'a fɔ e ko o ni o ka minisiriso u bɛ ɲini ka fɔ ka bɛn hakilina dɔ kan Ala k'o kɛ n'i y'a lajɛ nin ye a dɔgɔkun 3 ye i b'a ye k'a fɔ min ye ni maa kofɔlen ninnu n'o y'an ka Sanayɛlɛ kalanso ninnu kalanfaw olu ka lafasali tɔnjɛkulu ka ɲɛmaayaso kɔni kun y'a ɲini baarakɛlaw n'o ye lakɔli karamɔgɔ ninnu ye sanfɛ kalanso ninnu na k'u ka kalan ni k'a jɔ fɔlɔ min ye laseli fana ye kɔsafɛ hakilijagabɔw kɛlen kɔ min kɔni ni a folofolola ka bɛn février kalo tile 14 ma san 2025 n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ o communiqué senfɛ sa o kɔni kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ k'u ka baara bila k'u ye a dulon fɔlɔ a dulonlen a bɛna kɛ sababu ye bi ntɛnɛn min ye ni kalanfa ninnu ye n'o ye lakɔli karamɔgɔw ye u ka taa an ka universitéw la ni ka taa walɔnw dili daminɛ Sanayɛlɛ kalanso kalandenw ma n'i y'a lajɛ min ye baarabila ye n'o ye dusumakasa ye o kɔni kun kɛn bɛ ka ɲɛsin hakilina dɔ ma o hakilina in o kɔni o bɛ fɛn min nɔfɛ o de ye o ka prime de recherche ye o bɛ ɲinini minnu ni ka o bolo da tɔrɔmɔɲɔgɔn dɔ bɛ yen u n'o ka kan o de kan ka ta ka di u ma wa a bɛ ɲini ka waati jan bɔ bi o kɔni kɛn bɛ ka kulekan bɔ tɔrɔmɔɲɔgɔn in a t'a la ka na min ye minisiri ye kɔsada in yɛrɛ la ale kun y'a jira k'a fɔ n'u ma baara kɛ donc ala
ka ale fana na hakilina dɔ ta n'o ye sariya bolo ye ka ɲɛsin u ma i mana don don kɔni bila sariya in talen kɔfɛ o kɔni o na salo ni kalo sala o tigɛ ka bɔ i ka sara wari la n'o fana bɔra yen i b'a ye fana k'a fɔ hakilinajigi o ye baarabila ye ni ka nun don ka bɛn ni ntɛnɛndon dɔ ye décembre kalo tile 30 tɛmɛlen san 2024 o kɔnɔna na wa k'a minɛ o don fɔ bi i b'a ye k'a fɔ o ni minisiri kɔni u kun t'a la ka ɲɔgɔn faamu nka kɔsada in na maa bɛ se k'a fɔ ala kɔni kɛn bɛ ka jisuma kɛ a futinɛ fura ye waasa min ye anw ka sanayɛlɛ kalandenw ye olu ka walan min n'o tigɛ bɛ u la u ka se ka o sɔrɔ min ye jamana ka siniɲɛsigi min n'a ɲɛsin bɛ anw ka kalanko ma o bɛɛ lajɛlen ka se ka don bɛrɛ la nin ye n ko ye sɛbɛn min y'a salo ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Demba Kɔnte a ka fasiri don bon Sidiki n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma focus a bɔli ko siɲɛ 200 siɲɛ 90 min ye ST Jara nin y'a ka sɛbɛnni ye an ka taa Marakala Sidiki k'a dɔn Marakala ye hinɛ dugu ye dugu barikama dugu dawulama fɛn o fɛn n'a dabɔra Segu mara la n'a daminɛna Marakala o bi ɲɛ sɔrɔ Sidiki sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn an bi waati min na i ko sisan min kɔni ye dugukolo matarafali ye n'o ye ci kɛ ani a maɲɔgɔnw Sidiki k'a dɔn o bi ni ka don bala kosɛbɛ wa o de kɛn bɛ sangakura ye bi an ka marabolo la min ye Marakalakaw fɛ yen dɔɔni Sidiki k'a dɔn an b'a ka kɔsɛgi bɛlɛ da ayiwa an ka ko kɔrɔw ni ka se ka t'o kɛ ni fanga yɛrɛ ye ni don la o bi kɛ ku sababu ɲuman ye o de la centre de formation min dilanna Marakala kɔsɛ in na a bi tali kɛ ka ɲɛsin fɛn caman ma denmisɛnnin maa 100 Sidiki k'a dɔn dugukolo matarafali ka di minnu ye min mana sɔrɔ dugukolo la ani jiridenw k'olu dilan k'u bɛrɛbɛn u ka kalaw la Sidiki o bi kɛ sababu ye min b'a to jamana yɛrɛ ka yiriwali ye o bi boloda nka nin ji ti kɛ min ye sɛnɛ yɛrɛ fo de ka jidi minisiri min bi sɛnɛ kunna Sidiki k'a dɔn kɔsɛ in na o ye baara belebeleba dɔ boloda o de ye projet ye min n'o ye ka ji wondo ani jiboli sira belebeleba den dilan i k'a dɔn Ndedugu 4 min ye officier zone kɔnɔna in ye min ye ɲɔnɔ mara ye Segu mara la février kalo tile 15 tɛmɛnen na e k'o baaraw ma kɛ wa nin projet min filɛ nin ye Sidiki n'u k'a ma ko projet Ndedugu 4 Sidiki k'a dɔn nin bɛna kɛ sababu ye min ye sɛnɛ ye o ka se ka don bala kosɛbɛ jango kalanso min dayɛlɛlen bɛ ayiwa ka se ka denmisɛnnin maa 100 kalan u ka dugukolo matarafa i y'a min ɲɔgɔn na cikɛla tɛ fo dugukolo ka sɔrɔ i bolo ji yɛrɛ fana ka se ka sɔrɔ Sidiki k'a dɔn nin wari kasabi a n'a dabali n'i y'a ta k'a lajɛ miliyari 33 Sidiki k'a dɔn o bɛna kɛ sababu ye min kɔni y'o fanfɛla in ye k'a bɛɛ lajɛlen kɛ ji ye ndoba Sidiki k'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko nin hakilina in ye hakilina sabatilen ye wajibi don minisiriso caman da de ka don a la minisiriso minnu bɛ nafolo kunna entrepreneuriat emploi formation Sidiki ka taa se sɛnɛ minisiriso ma ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan février kalo tile 6 Marakala i y'a dɔn santiri in yɛrɛ daminɛna Sidiki k'a dɔn ayiwa min kɔni ye san 2 ye santiri in kun bɛ koyi a ye san 2 de kɛ a datugulen kun don nka a dayɛlɛ nana ni makamaba ye mɔgɔw girinnen bɛ santiri in kan Sidiki a ko an bɛ donnin min na ko bi kalanden maa 500 olu bɛ yen nka maa 100 sugandilen don olu kɔni ka baara bɛ ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna sɛnɛ ani sɛnɛfɛnw donnen bala jiridenw bayɛlɛmani ni k'u mara Sidiki k'a dɔn n'i ye nin da k'a lajɛ diɲɛ jamanaba fɛn o fɛn bɛ yen ko kalabitura jamanaw ka sɔrɔ la Sidiki i b'a sɔrɔ sɛnɛ de yiriwalen don jamanaw na kosɛbɛ sanu tɛ pétrole tɛ wari tɛ Sidiki i k'a dɔn sɛnɛfɛnw de bɛ kɛ sababu ye ka jamana yɛrɛ yiriwa o kuma Marakala ta senbaa ma Marakalakaw minnu kɔni bɛ ni sebabu ye Sidiki u bɛɛ lajɛlen welelen bɛ sa an ka kun da Marakala kan min ye bamanankɛ bilen ye n denkɛ bamanankɛ bilen i t'a dɔn wa Ala Irusikɛ Mamadu Igor Jara Sidiki a denmisɛnnin ma nin kun bɛ daba a mɔkɛ kun tɛ foyi kɛ cikɛ kɔ o y'a jo ye dɛ a kun bɛ i bɛ nin bilenmanin de ye foro kɔnɔ a bilen daba b'a bolo k'a sama bamanankɛ bilen a tɛ se ka daba minɛ tugun hali bi lahila hali sini farikolo tɛ sɔn n ko ni maa wolola fɛn min na i b'a fɔ ko kɔɔri mugu ayi o t'a hali sini min ye nafolotigiba in ye Seydou Kulubali fo a kun ye politique tɔn dilan k'a bɛ président ɲini mouvement Mali Bɛnkan o don Bɛnkan
a kana awɔ seba ye i k'a dɔn hectare joli bɛna bulukusu marakala u kana ka marakala dɛmɛ ɔ yarɔ n yɛrɛ dɔgɔnin tɛ jeli roi 12 ayi i ye mission min d'ale ma ale k'o ɲɛnabɔ marakala kaburu don a k'o koli fɔlɔ voilà roi 12 i kɔrɔkɛ mankan don awɔ n'an kunna wolo i ka bɔ ko ninnu kolokala ko ninnu tɔgɔ fɛn ninnu i n'a fɔ jumɛn kolokala ko jumɛn a tɔgɔ bɛ fɛn caman na a ka b'o la ten sa marakalakaw ka kaburu don a kana kaburu don koli a kana o koli ne de ko ten a kɛ n jaabi han a kɛ n jaabi dɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ fokisi kɔnɔ a ka bi bɔli la fokisi karamɔgɔ dama tun kɔrɔ an bɛ fajiri kɛ jɛkulu an b'u bɛɛ lajɛlen fo nin bɛ dansigi an ka bi don kibaru la bon 21h30 i k'a dɔn ne bɛ segin ka na kumaso kɔnɔ bamanankan jɛmukan k'o boloda madame de Touré bɛ fɔ ne kɔ donso den ni donso ba Hamɛdi Jakite ale tun bɛ kumakanw na k'o ta k'o yɛrɛkɛ k'an jaw ta Sylvie Vartan ka kunnafoni lase a Bouakar Sidiki Bouakar Fin tiɲɛtigi Tunkara diplôme tigi Tunkara l'homme le plus diplômé de la radio a to essayer ka ngoni de ta o fara kan wala ko bɛ sabati ni ne ngoni ta ka yala e nɔfɛ kuma bɛ ne fa fɛn de kun o ala ne bɛ ngoni ta e nɔfɛ kuma tɛna ne fa Bouakar Sidiki Tunkara wa